Ola don prepara kelaw wala ma kuma langulo folaw kamuke ibi ka pan an tami kuna i refe wa ko Facebook mo do TikTok mo do est-ce que karamo mba o tien fo wallahi suma wallahi ibi ki yere nege don dala mo go bi jo Facebook dalula e mo go jo TikTok dalula itaso ne atule ne bi ka balo alam na sharahala wallahi mo mi ne kala na ne kala rezo fe billahi mo mi ne kala alam na sharahala ay ne kala rezo fe men gale na lala mo mi ne kala alam na sharahala ne kala ne rezo fe ani biche ne ma mor soro dum ko ka ko ne ni jira ko wallahi billahi wala alam na sharahala don min dinama ki yene bo ma fatide ne no de mabbe fola ne no morde mabbe men ya soro rezo de ga wala ko so ne be ga mo so rezo ga chamanti ka fam ne be ga mo so rezo ga chamanti ka fam ko fa eski mo so ka chien bla rezo ga ne chien de soro rezo ga ne atule de chien soro rezo ga ne de kumana erezuka ne de kumana erezuka ne be ga wazuru ga erezuka ne be ga faida de erezuka ni tigi de ne erezuka kane kanu erezuka an we nyo ka teme de me an gele an farale kumi san wolo vla mo ashite shifando an shite shifando ay ne wele ako karsa do anago wi akoy bi mallango wi ako mini son wallahi ne ta fo ça fait millionnaire de ne pas fait milliardaire de do billahi karam ko milliardaire de do ako mini son nere ayatule yemin disga ndusuguna akon mi songo warde dinema na che fitri wati na sene message yenguna yoro wasabula ni message do ni photo do fi min so jana raga lango yimune gram walma ko serni nani na dere mi ngani asoro ya rabu sebene ne go paf gram okay aya fili ga jigine mu karatlo kay rezola de atule flan be ka balo rezola de karatlo kay rezola o de ko morga do de ga watule ko ale dalu ko kudamu soro ko de kala ba do ne chesri ko ne ga ko kudamu soro ne ko kudamu bene bulu ko kudamu sabale bene bulu ko kudamu sabale jumai mo YouTube yene ka kudamu doy Facebook doy TikTok doy kudamu ko rate fuyi ala be fendo de blagati i donia bla yor la yira masiro na kudamu yodi wallahi atula de koti moru kudamu te fuyi fo ala ka fendo dima abse ka ke jine abse ka ruhani ay abse ka alo be ka adama dindo ali mo ka kudamu be ka adama din mimi ti lance yor la ite yor na de odi ka kudamu udi ka bimana kidima barakela ika barakela nunu de ne ka barakela wi ne flesa ne sigi me flesa amerique na ba soro dunya alhamdulillah na muso kante muso obe ka ne flesa ka bala kan da ma amerique mini go be ma bo malla ka ta amerique a dogale eri wulu fly be avion kono sona be eri shegi ngai be ka da shigata ne afro ki ka si no amana wade ni wati la sa mariam ko asibe ka ne fly australie ni air la sa ambe 21 comme ça olu be ina so ga dugu jira australie olu ga dugu jira ambe su 21 la mais o wati la sa mariam ko asi alna aka mo ko be ka ne laje o adama de mu kete endolozine silabe ya fam ni wati la sa endolozine dara ne be na se endolozine kuma jume ni wati la sa shin bo abetan odi e khudamu yi kate bla yor la ki ka barake era masi yor mina wala folo ni ko nukunde wala mordo de kumbi barake kala wele tuma dola fo ala bi davendo karabo ya adama di wal majine wal ma ruhaniya do nido mimi to ka doniya bla yor la mana kana kulo kay rezola do bi sen angen fen no do ba pushe ka teme ko rezo kam ko chara e ferali yere maw sabi blaga kuma yene ne be balo rezo de la na mo be balo rezo la ko ray parce que mbiga kuma mugo hali shuina sisa dobora ya akwa ayatula akona nani fego akona ni fe nananga ko fe dima akombi fo mbi bargada iga sulgu dugutigi ngona da fega kuma sulgu dugutigi gabi wallahi bidani bitaneta no ako billahi akwa ayatula ne iga sulgu dugutigi ke kata nyake ndara la ko ça fait jugu ya chena mindu anyogona ka dogon ako alip mabene to samake ako patron yere mi ne kana wodi kun ne jugu ya ne sulgu dugutigi ke kata atalona ka be ka si asingo bani billahi ako ale sulgu dugutigi ke do mina kata ayre ka patron ne de kerala ako wallahi fo ne sirani ga sulgu dugutigi ngo way sirana ne chugo aka jugu wi meshina abe atule lame be feka baroni kawi donia mundu do ba fa atulay ko ambi dalu bara me dalu ti nyambulo dalu ti seka nyebulu parce que awé dalu ke mi nga korobo parce que nga dala quoi ta mo bakele be billahi taala ma dalu la wallahi nga dala ko ame dalu ko mun fo non o ba fo bon nga essay na nyena wala kamine ya ble ko ko na nyena ti nyebulu ble non dalu be danaya fen saba be dalu ke fen saba
dalu fen folo o de ka dala folo afo ma ko yakinu oni imanu tegele da yakinu ka jugo imanu yi ya fam yakinu bina kuma jumai tigenga ire ma amba fo bamana ngala yakinu de tigenga yi ka tigenga soro ni kuinga misalela itara mobile croissant kana jo essence ba kono kura do wallahi tigenga bi bulu kuni wula ka wasono ni kile ka ka be wuli na ma wuli de o de be bara ela hani ayeba bela mini tara la grega ka chatri wala mina message ko kiya san kano jo so ma da fe dum sanu mi pushe ke dalu betedi o yimi sinoyi amina sulegata nako tulu yere pepe na wa ubia be chukudi wala ninda na kile kala o kiya wala parce que chama ma dalu ko donc atula bi na dalu dima na de be dalu dima ko kana na yoro la ake ni yake abike wallahi billahi ala sunna waso te kwa sabe ukunye kuma sabe baba na bafa de ne mu an se ko wa ku ugu ya mbiri fla ko mona kwa ni farza ga du ya ko de fla ko mo me parce que fla te ko mo ko nyedo oh bo so ni ko mo baba na ta yira fla ko nde ko mo ta jira fla la jie ko nde ko mo parce que awado na ko mo yira fla la yire abita magala wal magata nake wala abita fe ngora yira la ko fla ga ni de ko mo fla ga bafa ni yira de ko mo ni yira de do abi magala wala ba wona ba ko ya bi fla ko mana ko la yengalo tige kwa wala mu go bakele ni yengalo tige anyi doni siraka katake ina fo doni ye mu go do de tay wal doni tawi doni ala ka sonde wallahi ne fay don bay mo kay don bay billahi ati ma ka don bay fika doni siramene ni ne ma fo ngone mo so don bay ne mo so amode me be bolu bi billahi ka chama keme ujo ika ujo ko sitangoro ba ka kilisi jolibe eburu iti muso sora la iti che sora la kwa ka kilisi duru bi sora mi mo billahi tallahi me bi ne kunu ka go sono ko la fajiri dafe ko ne ko imumso ayatullah imumso sitangoro ba jaka muso aka kilisi jolibe buru ngale na alala wallahi ngunu to ka bo sono wala ma fe wiye kemedu wala doni te ka foko apme mo sura ide ne de gera la ya dia wala ne de gera la ya dia halli fakara don ba ni ma gera la ta soro ito ruko na e fem soro dula dumini duma ani du to ko mano fe iba nga don ba du chama be umma ko sara nan di no tara yoro na anye karsa bona we mago bitu ku biribiru ye akili mo mina gato do ma ko anga sheko de na sheko de ni ti fe ka lego ichugo do ko nuna de ni ti nanyara kana mo ko chega dadi ka karamo ko de matire ato ka soro kise babulu ni kise bi ka karamo de bulu ka mo ko dam mo jaman lebu danna billahi tallahi mo ko chaman lebu danna ni mi chugo de ka fisalfi mi bene mamadu ya fam mo ko chaman lebu danna parce que fika jete mine kana ta mo ko no fete ko abora ni ngaram ko dubai ne kono olu don duwe ngalodo wallahi billahi est-ce que agrela falawa agrela mokelawa abina ke mbe no ni don bolaw korama ke nyengo e ka banga gerawla ni mbede be du kono do be bina ke wartigidi me ka faraka ka bitigi jere otison do be bina ke don bagadi ka faraka ka sega ka sebenuke ay do rutana yo koroke ka sebeni wala bina ke ka sebeni ko ke non o le ro don ngedoro binu ke fadeni de imo ko sara o mana bana fa ani ka sawo dugili ngona go nyama don badu tu don bagatre atule de bi la di foromena don dima aya kluma da aka sebe kabla nga youtube ay do ala facebook ay do ala tiktok ay do ala ne de bi don dima fo ba mono ba fo ba bana ngala ko wele ko bali wala sans doute siga ta la fiu nene adima do take keski ni manga bonguna minga barala nene adima do ilsi Kurane, iri, take. Kawatimu, Kawatimu, Koloja, Olu te femenu. Irma fa rezuka fende, rezuka fendo. Nga, mambi sega koloja wala ye anyaka ke kata bara e kunvi. Nyaba ma chamba bala lela odogwe. Latrudu. Ala yo doni dinema. Femmi wele ko latru. Ala yo doni dinema, me bamako ka fien ni va nyene ndomo la jeli ngande o made. Musa nana da sira la morzu mana na kenana morga dina do bi kira fe ne kando made ne de bi da tru dege ga ça fait comme nganga ke tando mo ko ni nyonje ne de ba yele ma na da birle do tan ne ba da ka ja billahi tallahi mo ko mi fe wa fo ka tige nyam ko baraka yoro la ne de bi la tru den kili ndama ka dima do take ni yake baraka la yoro joshila o de bi tlaka ke patron o tella jali kuy o gal la jali ba din ya o tuy kina tubu ka fiye ni vanyin do mata ichi fe tambaya donda bora jana donda nebe ko fe do foye jina ko la secret do jina ko la to do mati jina di mama chete billahi tallahi jina tibe ki neke fona tata jina ne na ga bandia do abse ki kalona me jina ko mashi ti seka mashi kala jina kula jina ere de bi ma kanu ka tukana fe ka dondo dama e de bi so ko doniya mbara mo ko yi
i bɛ se ka jinɛw ka dɔnniya o kɛlen ka dɔnniya d'i ma i bɛ se ka jinɛw ka dɔnniya de baara mɔgɔ ye mais ko mɔgɔ de ka tugu e nɔfɛ k'e bɛ jinɛ dɔ di o ma nkalon don tiɲɛ tɛ dɛ Atulaye Kote jinɛtigiw ne filɛ yan dɛ ne bɛ Gana Idrissa Sangare Ayatulaye Bamako Gana i bɛ ka min fɔ jinɛ ko la bilahi talahi yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ Ala ye dalilu dɔ d'i ma o sigiri b'i bolo i balo m'o la kɛrɛfɛ mais kana fɔ ko jinɛ b'i bolo kana fɔ kana walidenw nɛgɛ ka t'olu bila i fɛ yen k'olu balo ka sɔrɔ k'u nɛgɛ dɔw bɛ sabu jinɛtigiw ka ko tɛ kelen a bɛɛ tɛ jinɛya kɛlɛ mais Bamakɔ ta tila bɛɛ jinɛya kɛla npogotigininw ni cɛmisɛnninw t'olu bila so kelen kɔnɔ o basiw dun ni sagasiw dun n'a ye produit mun n'a ye mɛsiba dun n'a ye nɔ ko tanba y'a dɔn ta jaba sɔrɔ y'a kɛ ta wɛrɛja a bɛɛ ye nkalon ye n'i ko tiɲɛ don Ayatulaye filɛ i bɛ se ka jinɛ bɛ se min na a fɔ ko ne filɛ Bamako Gana n'i sera gendarme ka yɔrɔ la ɲininkali kɛ ko Idrissa Sangare Ayatulaye bilahi talahi n'i ka jinɛ bɛ se fo la a fɔ k'a kana ne ta a tɛ se m'a fɔ ko jinɛ ko tɛ tiɲɛ dɛ marakɛ jinɛ ko ye tiɲɛ ye mais wallahi Bamakɔ nangarabatɔ in tɛ tiɲɛ ye sinon anw ye jinɛtigiw dɔn Mali kɔnɔ yan bilahi tulonkɛ tɛ kɛ u la jinɛtigi de bɛ baara dɔ kɛ mɔgɔ ye mais jinɛtigiw de wɔrɔ la bi k'i bɛ na k'i bɛ kalan jinɛ na ne yɛrɛ fɔrala nangarabaya ni jaba la tuma min na e fana bɛ taa so dɔ ta yɔrɔ dɔ la k'e karisa ka kalanden ye k'e ka jinɛ k'e labila la ni jinɛ ye fo b'a fɔ ten k'i labila la ni jinɛ ye ɔ kunnafɛn kɔni bɛ fɛn fɛn na sa n'o taara yɛrɛ d'u ma e tɛ kɛnɛya fo i ka sa danga don wa e bɛ kɛnɛya cogo di olu balo bɛ e ka kunnafɛn de la e bɛ kɛnɛya wa a bɛ n'a fɔ sisan maa dɔ kana sa Ayatulaye ne ye baya kɛ n bɛ fɛ i ka bɔ baya la ni danga wulila ne kɔ ne bɛ e bɔ baya la kɛ o ma e ka taa jinɛtigi yɔrɔ la ko jinɛ b'e la k'o kɛ ka jinɛ furakɛ e de bɛ fara a ka tɔnden ka segin e tɛ kɛnɛya bilen tiɲɛ tɛ dɛ u bɛ k'aw nɛgɛ de ya n'i ka jinɛ saraka i ka kunnafɛn saraka n'i m'a saraka a jumasiw n'i m'a kɛ tan dɔ a tɛ bɔ i kɔ nkalon don jinɛ bɛ furakɛ ka bɔ maa kɔ pewu k'a sɔrɔ u ka sitana saraka ninnu tɛ m'a fɔ saraka tɛ tiɲɛ dɛ saraka ye tiɲɛ saraka bɛ don maa ni ko caman cɛ mais a bɛ ka nɔnɔ kɛnɛ min kɛ baji la a bɛ ka farila fini minnu wuli baji la sabu a bɛ ka ko lankolon minnu kɛ ko saraka ka basiw dun ni sagasiw dun na ko saraka walahi bilahi i bɛ don jinɛtigiw ka tɔn de la i tɛ kɛnɛya n'o tɛ ne jɛɲɔgɔn dɔw walahi bilahi jinɛtigiw don jinɛtigiw nana ne ka nin so in kɔnɔ yan ni n bolo dalen filɛ kuranɛ kan n'u ka denbaya kalifa ne na bilahi jinɛtigi ka wuli ka na Ayatulaye ne dara i la n ye n ka denbaya kalifa i la jinɛtigi nana nin so in kɔnɔ yan o la ne m'a fɔ bɛɛ ka jinɛ ko tɛ tiɲɛ ne m'a fɔ ten dɛ ne ko an yɛrɛ nangarabatɔ minnu ka ko masiri mɔgɔw de ɲɛkɔrɔ de tɛ tiɲɛ mɔgɔ bɛ jinɛ ka dalilu sɔrɔ adamaden bɛ jinɛ ka dalilu sɔrɔ k'a di mɔgɔw ma ka u mago ɲɛ mais i tɛ jinɛ di maa ma o bɛ k'aw nɛgɛ de a denw b'u bolo yen ko k'u bɛna labila ni jinɛ ye a b'a yɛrɛ nɛgɛ ala k'an bɛɛ sɔn a ma o tuma na o ye jinɛtigiw ka sira ye laturudalaw wa abiyaw y'a yira tile filanin na ko aw bɛ popapo la fɛn kan Facebook ni TikTok ko a bɛ laturu dɔn k'a b'a kɛ tan o y'a yira k'a t'a dɔn aw y'a yira k'a t'a dɔn a y'a sigi k'a bɛ lajɛli de dɔn quoi lajɛli dɔn da tɛ laturu ye ne y'o f'i ye Atulaye ye kuranɛ lajɛli dɔn nin bɛ kɛ nin di kɛ ala ta kɔfɛ bilahi ala ye kuranɛ lajɛli dɔn di ne ma ne y'a di réseau kan wa hali n'a ye n ja su in na n bɛ segin a kan mais a laturu la a ye ɲɔgɔn sabu tɛ yan nɔ ne de y'a wura ye ne de ye laturu masa ye a bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a digi kamalen nana jɔ ko laturu yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye ne yɛrɛ da bɛ karamɔgɔkɛ min na ne sɔnnen don ye o ma ne la convoqué ayi tomi karamɔgɔ ne sɔnnen don a ye tomi karamɔgɔ wake parce que ça fait hali ni jugu ye sɔnda ye a fɔ k'a ni se a kɔrɔ tɛ ko jugu don dɛ bamanankan don quoi hali ni jugu ye sɛnɛ a fɔ k'a ni se ni tomi karamɔgɔ kumana i b'a dɔn ko a kɔni ye dɔnni ɲɛɲini a bɛ ko dɔ kalama mais non a kun kan ka ne la convoqué laturudala ka côté fɛ cogo min na non a ma taa o sira fɛ quoi parce que ni mɔgɔ ko i ma ko nin ko in tɛ tiɲɛ e tɛ nin sigi bilen ko tiɲɛ don ayi baara ka fisa kuma ye gale boli hala baara de ka fisa kuma ye a m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ wa e de kun bɛ tiɲɛ yira a la mais e de y'i sigi ko tiɲɛ don non ale e bɛ kama min kɛ aw ma kɛ ayo e kono k'a t'o dɔn de wa bɛ minnu bɛ tile ka fɛ turabudalaw sanfɛ e kɔnɔ ko wa bɛ ninnu ma ka kitabu ninnu kala aw bɛ ka na hadisa fɛn o fɛn musilimu y'a fɔ tan karisa y'a fɔ tan karisa y'a fɔ tan hadisa ko kɔni na wabiya b'a tugu de n'o tɛ wabiya kɔni hadisa ko la u tɛmɛna o kan o ye wabiya ye hadisa bɛɛ durusi fo k'u ka arabu k'a kiriyɛ k'o fara a kan e bɛna mun fɔ wala k'a bɔ kungo kɔnɔ ala k'an bɛ sɔn a ma o la